karamɔgɔ dɔ batungara naam bala cogo bɛ di wajibate ne bɛ n keleku mbi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ka ma l'indépendant maa min y'a sɛbɛn a to a de ko Ablaye Jara ko a k'i k'a dɔn an ka lakana tigilamaw u ka wuli ka jɔ ni cɛsiri dɔ de bi fara fanga ka don o don a ko sabula min ye Bamanju ani Janfandu ni maafalaw ye ani kafirifinw u fanga ka bon ɲɔnɔ jamana na ani Moti jamana de la kosɛbɛ wajibate i k'a dɔn faali min bara ka da u kan u bi bɔrɔndɔ don o don a bi kɛ n'a fɔ u bi poyi ka bɔ dugukolo jukɔrɔ wajibate n'u ka caya ni o de bi taa ɲɛ faali o fana tɛna kɔtigɛ min ye sɛbɛnnikɛla ye a ko tile fila in na yɔrɔ fila min n'a kofɔlen bɛ jihadimaw i k'a dɔn barika u fanga ka bon yɔrɔ ninnu na kosɛbɛ dɔwɛrɛ tɛ dɛ i k'a dɔn dogonyɔrɔba de bɛ yɔrɔ ninnu na a bi waati jan bɔ u kun ye yɔrɔ ninnu zɛnɛ u kun ye yɔrɔ ninnu labɛn k'a k'u dogɔrɔ ye nka dɔɔni tɛ totoko la sabula armée kelen bɛ ka dabalikura min tigɛ n'o ye kunnafoni ɲinini ye n'o ye ɲɛfɔli ye wajibate o kɛra sababu ye maa caman kɔni ka yɛlɛma armée fanfɛ dugulamaw la nin de fɔr'u ye n'u fɔrala armée ka kunnafoni di wajibate daga bi b'u dala a ko kɔsɛn in na min ye kungokoloba dɔ bɛ yen ani jiri tuba dɔ bɛ yen o ko min ma wagadu kungokolo wajibate i b'a ye k'a fɔ sɔmingele don o tɛ bi ye k'a fɔ Akmi a n'a ka bolofaraw Katiba Masina n'a ka bolofaraw Ansardine n'a ka bolofaraw wajibate i k'a dɔn u fanga ka bon o wɔcɛ kɔnɔna ninnu na kosɛbɛ ko fila tufinba bɛ yen wajibate o tɛmɛnen kɔfɛ jiba de bɛ yen o dan b'o dala i k'a dɔn o tuma u ka dogoli an'u ka ko ɲɛnabɔ ka nɔgɔ o tufin kɔnɔ ani jiba in da la nka min ye bingani wale wajibate o ti maa to ye sabula saa kalo 12 u bɛna yusule da i k'a dɔn buna hadamadenw na k'u bolofɛnw darake walima k'u nekɛna karaba janvier kalo 21 tɛmɛnen na i b'a ye k'a fɔ min ye kurumabile ale ni dɔgɔfiri ni ɲɔgɔn cɛ kilo damadɔ wajibate kunnafoniw kɔni jɛlen don o armée dabalitigi a bi waati jan bɔ ka sɔmi k'a dɔn k'a fɔ u dagalen bɛ yɔrɔ min coyi k'o bɛɛ lajɛlen sɛnsɛn ni k'o ɲɛdɔn nin kungokoloba in nin jibafulo in dala wajibate k'a dun dalen don yen maa min kɔni bɛ taa ka segin o yɔrɔ in na a ka ca kosɛbɛ armée nana dabali tigɛ i k'a dɔn maa dɔw bɛ ngi ɲininka dugu ma dɔw bi sanfɛ wajibate o dabali ti maa to abada sɛbɛnnikɛlaw ko tuma min n'u nana dɔn coyi u dangalen don nin yɔrɔ kelen in de la wajibate yan ka di yen ye sɛbɛnnikɛlaw ko i k'a dɔn yamaruya nana di pankuru ma o nana wuli ka sanfɛla minɛ o bi tasuma kisɛ shuru wajibate k'a dɔn minnu k'u bi boli maa minnu bi dugu ma n'o ye lakana n'o ye sɔrɔlasiw ye u b'olu wulukolo kundi wajibate k'a dɔn bɔnsen kan bɔnbolo kan o damanda kɔni kulekan de bɔra fa bɛɛ lajɛlen la siya bɛɛ ka kulekan i tulo b'o la sɛbɛnnikɛla ko maa min fara an bi donni min na ko bi a jate dɔn dɛ min ye chef d'état-major général des armées wajibate i k'a dɔn o kɔni ma kunnafoni jɔnjɔn di faali min kɔni kɛra nin na wajibate hali bi n'a ka bi a b'a dɔnnen dɛ nka minnu kɔni n'o ɲɛnama minɛna o fana dɔn dɛ wajibate min kɔni jɛlen don ni o jate dɔnnen bɛ o de ye baga misi ka taa farangi ɲininka saga ni ba kan o min kun minɛnen bɛ Bamanju bolo ka t'u digi kungokolo in kɔnɔ i k'a dɔn a bɛ 200 bonyanko bɔ u y'o bɛɛ lajɛlen bɔsiw la wajibate n'u k'u den dɛ kana n'a ye u suɲana dugu minnu na sabula ninnu bi taa ko de wajibiya dugulamaw kan k'u ka jaga bɔ wajibate n'u ma min ka bagan minɛ na u n'o ka balo minɛ sɛbɛnnikɛla ko nin ko damanda de kɛlen b'u ka kɛwale ye sɔrɔsiw kɔni n'a nege b'u la a ko an bɛ don min na ko bi wajibate i k'a dɔn a ɲɔgɔnna wulikajɔ wɛrɛ kɛra sɔyi i k'a dɔn sɔyi o bɛ Sara Hare i k'a dɔn o mara la n'o ye Bajangara Nɔngɔngari ye wajibate faali min fana dar'u kan sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn dandow la armée i k'a dɔn bi minɛnkura minnu b'u bolo wajibate o de kɔni bɛ sɔnsɔli kɛ sanfɛla la dugumana na i k'a dɔn cɛdenw bɛ yen ni ka ko bɛɛ lajɛlen dafa nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ ne bɛ n tɛgɛ don joona Nouvelle Horizon ɲɛdankura sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye Seydou Konate Seydou ko mɔgɔ daba tungara a ko min ye jamana ka masakɛ kalafili ye i b'a ye k'a fɔ o tɔ tora panko kelen ani ɲɛwawa min ye ministre de l'administration territoriale ministre d'État n'o ye colonel Abdoulaye Maïga karamɔgɔ daba tungara a ye lajɛ kɛ lajɛ min bolo dara a kɛra kunna sini min ye a jabala la i b'a ye k'a fɔ jɛrɛjɛkulu minnu da bɛ kalafiliko la karamɔgɔ daba tungara ni k'u la kuma ɲɔgɔn
a ko e baara ninnu di mɛ tɔn min ma o de ye EJ ye autorité indépendante de gestion des élections karamɔgɔ daba tuma olu n'u wakili don a la ɲina sɛbɛnnikɛla ko a ko gerenkura boîte ta wɔyɔ kɔ a ko min ye EJ ye n'a dun ma k'a fɔ olu de bɛna kalafili labɛn karamɔgɔ daba tuma e sigi tɛna kɛ k'u lajɛ ten koyi sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ minute d'état n'o ye colonel Ablaye Maïga ale kɔni y'a yira k'a fɔ jɛrɛjɛkulu wɛrɛ bɛna sigi kɛrɛfɛ n'o ye comité de pilotage ye karamɔgɔ daba tuma n'o nunjuru yɛrɛ bɛna di minute d'état administration territoriale ma o tuma ale de bɛna EJ ka dɔdɔlima a ka baara kɔnɔ foyi tɛ karamɔgɔ daba tuma n'a bɛ se ka kɛ n'a a tɛ jateminɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye kow lajɛ min ye EJ ye maa minnu sugandira jamana ɲɛmaaw fɛ a kɛra tiɲɛ ani jɛlenya kɔnɔ karamɔgɔ daba tuma min ye jamanakuntigi sira ta ka d'u ma o tuma baara yɛrɛ daminɛla nin y'a waati damadɔ ye sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ jamana marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ min ye EJ ye u bɛ n'u ka bolofaraw sigi ye karamɔgɔ daba tuma baara kan ka kɛ ni hakilina minnu ye sira mun taara ka d'u ma karamɔgɔ daba tuma kalafili jɛlenw bɛ se ka kɛ cogo min na o de fɔra nka sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ a ko n'i y'a lajɛ jɛrɛjɛkulu dɔw tun bɛ yen n'o ye DG ye n'o ye CENI ye karamɔgɔ daba tuma olu kɔni dakolon cira min ye transition maaw fɛ ni k'a yira k'a fɔ EJ de kɔni bɛna olu nɔrɔ bila nka a baara ta ko n'an man cogo dɔn ko kun tɛna ku cili la dɛ sɛbɛnnikɛla ko k'a da mun kan min ye sonsanniba ta ye kɔmɔ ma bɔ ko sonsanniba k'i dogo o bɛna kɛ EJ ta ye karamɔgɔ daba tuma ko e ko EJ bɛna lafiya ka baara la de ye o tuma k'u bɛna bila ministre de ka dangana kɔnɔ min ye EJ ka hakilina u ka wuli ka jɔ karamɔgɔ daba tuma ko ni ko kɛr'u fɛ n'a ma ɲa ministre kɔni ko sariya di bɛ ministre ma ni k'a yɛlɛma k'a k'a ta ye k'a k'a dɔngɔ ye o tuma ko maa bɛ se ka fɔ sa ko fanga tɛ EJ la bilen sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye CENI ka cili ye karamɔgɔ daba tuma kan sola an ma taama fɔlɔ a ko min kɔni ye maa caman ye olu ka dusukun kamikami min yira karamɔgɔ daba tuma ko waati de nalen filɛ politiki maa caman bɛ yen u y'a yira k'a fɔ k'olu ɲɛ tɛ kunna EJ ko in na a dɔ bɛ dɔ la ko tiɲɛ bɛ sɔn ka d'u ma dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'an bɛ taa an bɛ se min ye baara kɔni nun donna ka ban a ko kalafili mun danbɛ Mali kan nin san kɔnɔ karamɔgɔ daba tuma ni o ye référendum ye o kan ka boloda mars kalo yɛrɛ kɔnɔ o tɔ man jan sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye conseil régionaux ye o fana kan ka boloda min ye député kalafili ye o kan ka boloda min ye jamana masakɛ kalafili ye o kan ka boloda a ko n'i ye ni damadamaw lajɛ karamɔgɔ daba tuma EJ kolo ma don fɔlɔ an bɛ don min na ko bi k'e ko a bɛna se ka kɛ di a bɛ gɛlɛya sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tuma ko fɛn dɔ tɛ fɔ nka fɛn dɔ ɲɛ tɛ fɔ nka a sifa bɛ dɔn a ko n'i ye ko yɛrɛ taabolo lajɛ a ko Mali ka kalafili mun bɛ ɲina san kɔnɔna la karamɔgɔ daba tuma k'a bɛ sɔn ka mɔnabɔ dɛ min ye ka se ka dɔ fara dɛlɛ kan ko n'o tɛ waati mun bɛ EJ baarakɛlaw bolo k'a ka gɛlɛn ni kalafili bɛna se ka k'o kɔnɔna la kunnafoni filanin an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ a ka bi bɔli don Buwajabate n'i ye namasurugu ye dibi la fɛn o fɛn b'a nɔfɛ Buwajabate o bɛɛ lajɛlen y'a den ye n bɛ n bolo bugɔ ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le sof nin y'a bolo ko siɲɛ 257 ye le baron n'o fɔra ka ban i k'a dɔn maa kelen don le tambour qui bat i k'a dɔn Awa Motikaw ka den tambour nin y'a ka sɛbɛn ye a ko wuli ka jɔ ani fanga ɲini bonaku kan wa i k'a dɔn fɛn kelen kɔni bɛ yen o jɛlen don i n'a fɔ ntori tɛgɛ k'a fɔ politikimaw jango politikitɔn minnu ni fangaba b'u la k'u na fanga sɔrɔ i k'a dɔn yanni diɲɛ wuli cɛ tuguni Buwajabate o kuma t'a la sɛbɛnnikɛla ko k'a sababu kɛ fɛn damadɔ ye a ko politikitɔn kologiri minnu bɛ yen URD RPM Miria Buwajabate i k'a dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen ye tɔn kelen ye sabula nin bɛɛ lajɛlen jubaju de ye ADEMA PSG Buwajabate ni ninnu ma tasike ka miiri kɛ fanga nege de banna an b'a fɛ ka jamana in mara kokura Buwajabate n'u ma kɔsɛgi bɛlɛ da ka yafa ɲini ɲɔgɔn fɛ ni ka segin ɲɔgɔn ma Buwajabate i k'a dɔn u ni fanga i k'a dɔn nin y'a haramuyalen u ma sa a tɛ don da bilen a ko politiki Buwajabate i b'a ye k'a fɔ n'i y'a ye k'a fɔ ayiwa ADEMA Alifa Umaru Konare a ye fanga ta siɲɛ 2 gɛlɛya yɛrɛ ma don a la koyi Buwajabate a donnama in kama cɛngana ani politiki dɔnbaa minnu kun b'a nɔfɛ u bɛɛ lajɛlen ka kuma k'a kun ye kelen ye taafan kelen Buwajabate k'a dɔn ŋanaba dɔw bɛ yen hali ni ti kuma bi Buwajabate u dalen bɛ dibi la Ali Nuhu Jalo y'o dɔ ye Madame Sikaya Tuso a n'a furukɛ Usumani Si Buwajabate o y'a dɔ ye Ibrahim Boubacar Keïta o ko
koni ninda la bile ala ka hinana bakari koni batrawre min ye sumaila sise o fana danyana wajabate hali kadda nunu ma ani ma minu ngumbu nofe wajabate nunu ngunye politiki don nunu nguse politiki barala aduna maingama min ye farafina tomba min be abonu kama ANC wajabate adima ani ANC de kumbida no be Sud Africa ka ko nga natabaya wajabate kado ne erecta wati sira wajabate kado fili ani bezengoni ani juguya nana do ni nywanje uchira doni foka ke dakulu yi wajabate adima laba ikado minye nyema uye minu musekula bele jele nana koroto ikado koro ku ka wala seme miria minye Muhammad Lamine Traoré alaka hine URD Sumele Sisi ikado alaka hine RPM Ibrahim Boubacar Keita alaka hine wajabate halika danima ibai kafo nunu nde farala nywanga nunu nde bora adima na doni wajabate kado abele jele ni chengana dotara abele jele ni dalutigi dotara wajabate no kera kaba ikado adima laba nana jo akilina ulu minu wana bora la ufana tara jo kelena chew wajabate kado dide nana yeleke ka ke dingili samani kala ko kodi ambi donim na kobi ni ma mindu nye politiki jatemine politiki tita jamako politiki tita matiya ko atita danaya ko wajabate ka do tongilende nunu nabi ko nunu musika gere ka malide kakili lashwa wala maka kuma fo malide min ba to malide bi so uka ketama ka fo vote bi ku ye ku bina fagana wajabate ka do o koni o mana to bulu ka so ke fenda ba no fana ambi donim na kobi wajabate ka do e wademse minu ngilembe ka fangata no e colonel chedure olubi kati dabali bubulu fere bubulu ulla benembe foka foka tote wa daluti mashi dengelen bulu ka fo nunu ubina fanga de bla gangala ma do beta mana tate o daluti mashi bulu wajabate ka do fanga ifenyi ni bala awani bi koro abi jeye katafe sebeni kala ko do yere ko ni ndale do ala ka fo ni ngulu neli cheduru fanga imblali ubulu wajabate do ko ni baraka fo ka ti jade utina bla hanu manya bla liko wajabate ka do fere dama do be o fere bi ka kesababu ye fanga ngatu ka laminina wajabate o fere du ye jumenye sebeni kala ko minye chamanje fanga yi asebuye adalubu bulu wa malido nu ya fo malido ndale dula malido bi so fana ka do fara akundala jenyaka wajabate busoko ke no fana te wajabate ikado bi se ka bem ma kelenga u yere chela ko sugandi obi démissionner obi wala seme ka bo transition na wajabate kata jekulu do sigi singa ubo deme ninga se ko sigi aba ikado jamana ko nu ma so fana ma wajabata asebu ya adalubu bulobi mawo mabala ku yo sugandi ko ni yaunga cheboy o kara muso isa o kara cheboy wajabate ikado ambi votewe sabani kala ko ni ngo damanda mimbe fongo fe no biseka ni pla lakari fongo fe no biseka ni ndalu nguli wajabate ode RD ni RPM ani miria ani bulu fara miseni minu mboru la fono lu jera ka faranywanga wusora ka kalida abo ikado sora dunye wajabate ukado daluti mabulu utama jete mabulu ka foni politiki maw ibina seka nunu wele ka faranywanga minu nye fanga ta 1992 kana bla 2020 wajabate fanga mateme to mateme ikado president mateme ni ngelengele na kelengele na fon vo be ko doma ye afanga na wajabate ku to matien wala maku makudu ke jamana ko ufana tula wajabate kuma dalubu bulumi ubina mundeke ate sebarkala ko wajabate akwika don uka udaka gelera uka nyeta gelera wajabate kasoke ni farafara ni matotokula nga niye ko takulaje halbi naka bi wajabate ibai kafo makoroba korobale dobe olu mafue soro walu tafe fana ka bla abada ufana kera sababu ye ka ton nunu akilingana bele jele dakuloti ka flengoloti ma sebe dogara politimana tiye fola dogara politimana wajabate ikado me politiki keni ni menga jamana fe o ma dogeru la ni damanda de kera sababu ye ka ton ere ni ga bele jele dafri sebe kala ko 1991 ani bi kilinde o do nu kunye dien fon mali don ye an bolu bato de boke wajabate ikado chamanje fanga ami donim na kobi sebe kala ko dalu min bu bolo wajabate obusongu lasi orocha ni ngunye sebe ni anye min bo softu kono akabi bolla Jeka pub kaka firfan la kodon nege kanye tan flasera Bamako kafo jiginew ka bonya masegi be awye
Wajibate namo mbala chugobe karamɔgɔ ne bɛ tigɛ don ko kura l'info matin sɔgɔmada la kunnafoni sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye Seguba fulakɛ ko karamɔgɔ daba tungora an ka taa gesedalaw ka bunako la n'o ye Rassemblement pour le Mali Ibrahim Boubacar Keita ale ka tiɲɛ karamɔgɔ daba tungora e ko tiɲɛ a tɛ ka tigɛ bi de sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye RPM ye karamɔgɔ daba tungora a tɔnin tɛ bɛrɛ ye bilen min kɔni ye bolofara min bɛ n'o ye Bokari Tereta karamɔgɔ daba tungora ko e ko o na se ka dɛmɛ don min ye RPM mɔ de ye sɛbɛnnikɛla ko bɛnbaliya kɔni o dugu jɛra sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ Ibrahim Boubacar Keita fatura karamɔgɔ daba tungora san kelen dɔrɔn min ye farafarali ye o dugu jɛra min kɔni ye kadiri baw ye u y'u ka koso ni kasaw cɛ ni k'u kɔ don RPM na karamɔgɔ daba tungora jɔn tun bɛ se ka da la k'a fɔ nin bɛna se ka kɛ a baara t'a kɛra koyi sabu baara o baara n'a ma kɛ tiɲɛ kan a tɛ taa yɔrɔ la sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye samasamali ye kabini Ibrahim Boubacar Keita ale ma fatu karamɔgɔ daba tungora min ye cɛŋanaw ye u tɛ ka ji kɛ ɲɔgɔn tigɛ don o don i bɛ mankan mɛn kulekan bɛ mɛn min ye Ibrahim Boubacar Keita a tɛ ka kuma min ye mankan ye a tɛ ka dabila mankan dabila bali karamɔgɔ daba tungora a bɛ ko dɔ fɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Babɛri Ganu ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ RPM a bɛ don min na ko bi karamɔgɔ daba tungora olu kɔni ka kanubagaya bɛɛ ka ɲɛsin Dr Bokari Tereta ma min ye Tereta olu b'a dɔn u ka ɲɛma de ye Tereta u b'a dɔn u ka hakilisigibaa ye wa u b'a dɔn k'a fɔ ko Tereta karamɔgɔ daba tungora k'a bɛna se ka RPM jamakulu fara ɲɔgɔn kan koyi k'u danbew la u tigɛnbɔ kan o tuma ko min ye RPM kɔni k'a na to a ka jɔyɔrɔbaya la sɛbɛnnikɛla ko a ko Musa Timbine karamɔgɔ daba tungora cɛŋana kun don RPM kɔnɔna la ale ni Dr Bokari Tereta ka samasamali karamɔgɔ daba tungora mɔgɔ jumɛn y'u sigi ka nin lajɛ a baara ta laada dɔ bɛ jamana in kɔnɔ karamɔgɔ daba tungora n'o y'an bɛnbakɛw ka laada ye o tuma min ye kadɔ ni bozo ye olu ka kɛlɛ kɛ kɛlɛ banbali ye u dɛsɛ bɛ k'o duga o tuma ko RPM maaw sɔnna o ma cogo di sɛbɛnnikɛla ko kadɔ ni bozo ka ɲɔgɔn sama karamɔgɔ daba tungora u bɛ ɲɔgɔn sama mun de nɔfɛ ni tɔnko don jɔyɔrɔbatigiw don karamɔgɔ daba tungora u bɛ ɲɔgɔn sama mun de nɔfɛ ni wariko don u bɛɛ y'u ta sɔrɔ RPM kɔnɔ fanga in kɔnɔ o tuma min ye kɛlɛ a dɛsɛra ka duga mun nɔfɛ a ko min kɔni ye nin kɛlɛ banbali ye karamɔgɔ daba tungora a wolola min na bɛɛ lajɛlen y'a ye Dr Musa Temele min ye Temele ale kɔni y'i kɔ don parti la karamɔgɔ daba tungora a tatɔla a kelen ma taa koyi a ni jamakulu min taara fo k'a dama tɛmɛ min ye RPM kɔni commune 5 a kɛra tonbo ye sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ daba tungora min kɔni ye Musa Temele ale ka taali a taara tɔn dɔ sigi n'o ye Convergence 2023 ye o tuma politiki kura ninnu kɔni a bɛna o baara daminɛ min ye Musa Temele fana taalen kɔfɛ Moptikaw fana y'a yira k'a fɔ karamɔgɔ daba tungora e ko olu fana na to RPM na de n'o ye Beliko Samaseku ale n'a ka jamakulu fana ye lajɛ kɛ k'u kɔ don sɛbɛnnikɛla ko a ko Bamako yan tile ti bɔ ka bi ko dɔ min kɔ don nka o n'a ta o ta min ye RPM ye karamɔgɔ daba tungora u ko k'u dan b'u yɛrɛ la sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ maa minnu bɛ ka bɔ k'u bolibatɔ bɛ tila ka na don dɔ koyi sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ denmisɛnw ka tɔn ɲɛfɛ min bɛ bi karamɔgɔ daba tungora o de ye Samaseku ye min ye Samaseku ye karamɔgɔ daba tungora ale ka tali n'o ye Ablaye Samaseku ye ale ka sugandeli ka kɛ RPM denmisɛnw ka ɲɛma ye e ko de fana mana ni bɛnbaliya ye de sabu o tun tɛ maa caman fɛla ko ye sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ a ko RPM ye jamana mara san 7 karamɔgɔ daba tungora min ye jamana masakɛkɔrɔ minnu tɛmɛna n'o ye Ibrahim kɛrɛnkɛrɛnna min ye Amadu Tumani Ture karamɔgɔ daba tungora ani ATT u jɛra ni ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ RPM kɔni ka dugu jɛlen min kɔni ye san 7 u ma tɛmɛ o kan koyi baara gɛlɛyal'u bolo malidenw ye wulikajɔ min kɛ RPM nɔfɛ karamɔgɔ daba tungora ko jɔn de wulila k'i jɔ k'i kunkolo di jamanadenw ma a ye n kantigɛ Ibrahim Boubacar Keita magatika la a ko maa minnu sɔnna IBK ka bin maa bɛ se ka fɔ sa k'olu ye RPM kanubaw ye wa sɛbɛnnikɛla ko a ko tɔn mana kɛ ka ban min kɔni ye taɲini ye karamɔgɔ daba tungora tɔn mana kɛ yɛrɛko ye min ye jamako t'a la tɔn mana kɛ karamɔgɔ daba tungora min kɔni ye taɲini ye a ko tɔn kɔni ko ma sigi tiɲɛ kan sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye RPM lajɛ bi karamɔgɔ daba tungora k'a kɛra dusukasi tɔn ye bi a ko nin bɛ se ka kɛ cogo di n'i y'u ka wulikajɔw lajɛ karamɔgɔ daba tungora san 2013 jamakulu min wulila RPM ye min ye 100 la 73 ye min ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ Mali bɛɛ fanga kɔnɔ o de kɛra RPM ye ka to RPM ye bi k'o kɛ ntomonkolo ye a k'u yɛrɛ nɔ don kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ info matin
kɔnɔ Sikuba ale ka sɛbɛnni don. Wajabate ne bɛ n Keleku. Wajabate i k'a dɔn n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indicateur de renouveau. A ka di n'a date bila diɲɛ nege tana kɔ. Fiyewu. Wajabate i k'a dɔn Y Dumbiya. An n'a kɛ Yahu ye. Yahu ko. Pankuru dɔ bɛ yen a tɔgɔ ye ko Air Mauritanie. Air Mauritanie kɔni bilama a passager ta kɛ n bɛ dusukasi da ye. Wajabate i ti don a kɔnɔ dugu la. K'i bɛna Bamakɔ n'u mana k'i ka minɛn to. A ko don a kun tɛmɛnen. Nin passager in a tɔgɔ de ko YK ka bɔ Abidjan ni k'i kun da ayiwa Bamakɔ kan. Wajabate k'a dɔn a m'a dɔn ko minɛn mana fɔ a selen ko Bamakɔ. Minɛn de ɲinina fɛ sa ka dɛsɛ. U laban nana fɔ a ye ko u n'a dɔ ka numéro d'a ma k'a k'o wele. N'a y'o wele k'a ka bagaji ɲɛ u n'a fɔ a ye. A y'o tigi wele k'a ka di k'o wele k'a ka go. Wajabate pɛtɛrɛpɛ i k'a dɔn a ma ɲɛ sɔrɔ a la. Sɛbɛnnikɛla ko a labanna de sa ka maa wɛrɛ wele fo Abidjan. O ka taa i k'a dɔn a ka minɛnko ɲɛɲini. Wajabate o taara sɔrɔ minɛn dalen b'a nɔ na a y'a bila don min Abidjan a wulitɔ minɛn b'a nɔ na a bɔnden. Wajabate i k'a dɔn cɛ dimina sabula a bolo fɛn o fɛn dakulaw ni safinɛw ani finiw i k'a dɔn a ka fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ a ka minɛnw kɔnɔ a kelen ma se ka n'a ka Bamakɔ yan kabini o kɔni kɛra sa sɛbɛnnikɛlaw nana bɔ ko in kalama olu ye wulikajɔ kɛ Air Mauritanie a ɲɛmaaso k'u ɲininka Wajabate i k'a dɔn pɛnpɛrɛpɛ u ma kuma u ma sɔn ka dalu di u ma sɔn ka fɛn fɔ Wajabate i k'a dɔn labanna min ye aéroport ye u b'a fɔ yɔrɔ min ma ko réclamation de bagage u taara ɲininkali kɛ olu ko ayiwa avion tigi caman bɛ yen i ka don u bɛna ka mɔgɔw ka minɛn to koyi nka tiɲɛ yɛrɛ la Air Mauritanie olu ta de fanga ka bon bi ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan kuma bɛɛ de ye nin ye Wajabate an bɛ don min na ko bi Air Mauritanie n'u m'u ka baara kɛcogo falen Wajabate ka na ka mɔgɔw ka doni to yalima nin ye mun ye i dun di don avion kɔnɔ abada ko dɔrɔmɛ kelen juru b'i la a dun bɛ f'i ye de fana i n'i ka bagaji de bɛ na Wajabate n'a fɔra dɔ bɛna ka dɔ to a ma ɲɛ nin kun ye sɛbɛn ye an jo b'u la o. Kosɛbɛ min y'a to u y'an baati kununko an jo b'u la Air Mauritanie malo da wa min yɛrɛ kɛlen bɛ kɛnɛ énervé nin ko in na Mauritanie muso bɛ minnu bolo olu de b'a ka Mauritanie supporter Buranakaw tɛ de Buranakaw Mauritanie muso bɛ minnu bolo u Buranakaw tɛ Mauritanie ye a tuma e hakili tɛ Suraka Fatuma na Dangina Keita ka mobili de taa kununko Buruba kɔnɔ pipi Mauritanie pipi Bamakɔ yan a ma se ka wuru sɔgɔ n ko an y'a bɔ gabakuru la a bolila o Jangina nin de k'aw la ko Suraka Fatuma ka dugu gagné na Jangina wala Banabaka Imadi bɔra an jigi kɔrɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ a ka bi bɔli la ne bɛ tigɛ don ko kura o bɛ kɛ le soif sɛbɛnnikɛla a tɔgɔ ye ko Isaka Tambura karamɔgɔ Daba Tunkara a ko min ye sɛfɛ wari 400,000 karamɔgɔ Daba Tunkara ko tununa min ye taayɔrɔ ma dɔn a la sɛbɛnnikɛla ko cakɛyɔrɔ dɔ bɛ n'o ye Centre national de promotion de volontariat au Mali ye karamɔgɔ Daba Tunkara a bɛ ministère des sports ka danganiya kɔnɔ sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ karamɔgɔ Daba Tunkara min ye jamana ɲɛmaaw ye u ye nin cakɛda in créer k'a sigi sen kan ka jamana in kɔnɔ san 2011 karamɔgɔ Daba Tunkara nin ka ta ka di ministère de jeunesse et des sports ma karamɔgɔ Daba Tunkara min kɔni ye baara ye u ka nun don olu ka dɔdɔlimali kɛ sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ min kɔni ye nin cakɛyɔrɔ in ye karamɔgɔ Daba Tunkara jamana bɛ nafolo de ta k'a d'a ma san o san n'u ka budget bɛ t'i jɔ sɛfɛ wari 1,200,000 bɔ ɲɔgɔn la a bara ta k'a daminɛ san 2011 ka na bila an bɛ don min na ko bi karamɔgɔ Daba Tunkara min ye jamana ka cakɛyɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen o tuma kalo 12 tɛ kɛ abada ni bureau du vérificateur général ma taa munumunu salo kɛ nka min ye nin cakɛyɔrɔ ye n'o de ye Centre national de promotion du volontariat au Mali karamɔgɔ Daba Tunkara ko sɛgɛsɛgɛli ma deli ka bolo ta ka ɲɛsin u ma sɛbɛnnikɛla ko munna min ye jamana ka cakɛyɔrɔ tɛ wa walima min ye nin cakɛyɔrɔ ye a sigira mun ni mun de kama 1,200,000 k'o ta k'o di maa ma k'o baara san kɔnɔ a tɛ sɛgɛsɛgɛ a tɛ jateminɛ a nɔfɛ karamɔgɔ Daba Tunkara ko dɔwɛrɛ kɔni tɛ o de ye wari kɔni k'a sarada sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ maa min bɛ a ɲɛmaya la bɛ o de tɔgɔ ko Seku Umaru Kulubali Seku Umaru Kulubali jateminɛ dɔw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ min kɔni ye somɔgɔ kow de don koyi karamɔgɔ Daba Tunkara ko Mali kura ko kuma min bɛ ka fɔ ko an ka taa mako la koyi min kɔni kumaɲagan kumaw don n'o tɛ ko maa man kusa ni maa ye maa si tɛ sariya sanfɛ munna dɔw bɛ sɛgɛsɛgɛ dɔw tɛ sɛgɛsɛgɛ bamuru bɛ taa dɔw kama a tɛ taa dɔw kama karamɔgɔ Daba Tunkara dɔw da bɛ tulu la dɔw da bɛ kɔkɔ la a ko an bɛ jamana kelen kɔnɔ wa sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye nin cakɛyɔrɔ in ye maaw kɔni y'a ɲini ka dɛsɛ k'a yira k'a fɔ ko baara mun bɛ ka kɛ yen karamɔgɔ Daba Tunkara
baara ɲuman tɛ min ye sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ye u tɛ taa mun na karamɔgɔ Dabatungura sɛbɛnnikɛla yɛrɛ y'a yira k'a fɔ n'o ye Isaka Tambura ye ale yɛrɛ kɔni ye galabu sɔrɔ ni ka taa munumunu Salo boloda ni ka ɲininkaliw kɛ min ye cakɛyɔrɔ ye a kuma cayara a nafoloko munumunu kuma cayara o tuma aw ka baarakɛyɔrɔ yɛrɛ a bɛ lahila jumɛn na a ko tiɲɛ yɛrɛ la k'u y'ale bisimila koyi u y'a bisimila ni ka kumaw ɲɛfɔ a ye a ko min kɔni olu bɛ dangana mun kɔnɔ o de ye ministère de jeunesse et des sports ye karamɔgɔ Dabatungura ko kuma bɛ olu ni ministre de ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ nafoloko tununko kuma minnu bɛ a ka bunako kan o tuma k'olu tɛ sɛgɛsɛgɛlikɛla ye olu ye baarakɛlaw de ye n'a fɔra ko wari tununa o tuma ko sɛgɛsɛgɛlikɛlaw de kan k'a fɔ ko wari tununa min ye Seku Umaru Kulubali ye karamɔgɔ Dabatungura ale kɔni kɛmɛ maa ye an bɛ don min na ko bi centre in kɔnɔ karamɔgɔ Dabatungura ko a kunbasi tɛ cɛ ko ye sabu a jigi falen don a kɔkɔrɔma donnen don a b'a dɔn k'a fɔ maa tɛna se ka kalakara la ko min mana ja a b'o de kɛ hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile wa a kelen tɛ koyi karamɔgɔ Dabatungura ani a baarakɛ ɲɔgɔn caman bɛ yen o tuma k'u bɛɛ lajɛlen da bɛ file kelen na a ko min ye ministre n'o ye Musa Atayɛri ye karamɔgɔ Dabatungura wele da kan o bɛ ta ni ka ɲɛsin a ma o tuma min kɔni nin cakɛyɔrɔ n'o ye centre national de promotion du volontariat ye karamɔgɔ Dabatungura k'a dabɔra mun de kama miliyɔn 400 ko bɛ se ka tunun tɛ malidenw ka wari o tuma kunnafoni filɛ ye an ye min bɔ le soft kɔnɔ a ka bi bɔli don Jabate i tɔn ka César premier min an ka sɔrɔ kana o bi bɛn karamɔgɔ Dabatungura n taara n nana datigɛli wɛrɛ t'o la bala cogo bɛ di Jabate ne bɛ n Geleku ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le pays jamana Jabate k'a dɔn jandon yɛrɛ la kɔrɔko ka di foyi den kelen ma ɲi diɲɛ na hadamaden yɛrɛ bɛ min dilan walima i bɛ min sɛnɛ i ka jamana na Jabate i k'a dɔn ayiwa ɲɛnafin Jabate k'a dɔn jamana in maanifin kamana de guana yiriwa dun di kɛ abada fo usine minnu n'a bɛ jamana to a la Jabate o usine fali o de bi jamana yɛrɛ daji usine tɛ farako Jabate jɔn mun tɛ tɛ farako dɔn fo n'a kɛra bidenw ye Jabate i k'a dɔn tɛ farako malidenw mun bɛ nin den fɛ kosɛbɛ a furu yɛrɛ de dalen kun don an ka jamana kɔnɔ min ye farako ye farako n'a y'i ja a fɔ a bɛ Sikaso jamana na Jabate tɛ farako usine sina ka na yaara k'a da ten ngami Jabate maa min kɛra sababu ye ka ni usine ninnu jɔ o ye président Modibo Keyita ye hakili ɲuman jateminɛ ɲuman Jabate tɛ ka di jamana denw ye n'a ɲuru b'a dilan n'a bi bɔ an yɛrɛ fɛ yan Jabate k'a dɔn a bɛ na ni hɛrɛ caman ye sɛbɛnnikɛla ko tɛ farako usine a dajili ye fɛn caman de tiɲɛ Jabate i k'a dɔn ayiwa sabula an ka jamana denw bɛ nafolo min don tɛ min da la a fanga ka bon waati kɛra faamakɔrɔ minnu kun bɛ yen olu nana taasi kɛ k'a kuma wuli k'a jɔ kankara minisiri dɔ kun bɛ yen IBK tile la min ye Ali Agi Ibrahima ye Jabate san 2017 min ye tɛ farako usine ye ale yɛrɛ wulila ka t'i ɲɛ da usine in kan a don u ye kuma duman caman fɔ Kolobo Kalaba kuma caman fɔra k'a fɔ usine Jabate u na wuli ka jɔ boloda jateminɛw kun kɛra usine yɛrɛ min ni min b'a jɛ ani min ni min ye degun ye i k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen na ta bala Jabate i k'a dɔn kuma duman gansan a ko min ye commune min n'o ye Fɛnkolo ye Fɛnkolo Sikaso dugu kɔnɔna ni ɲɔgɔn cɛ kilomètre 10 ni tɛ farako usine n'a bɛ munumunu a ɲɛ 40 ma Jabate n'a bɛ baara kɛ a 12 fili la i n'a fɔ kɔrɔlen usine in bɛ maa min da baara la a bɛ maa 1000 bɔ i k'a dɔn Jabate o ye waati nka san kalo 12 min bolo bi ca la i k'a dɔn maa 800 sɛbɛnnikɛla ko cakɛda minnu bɛ se ka nin ɲɔgɔn na nafa don jamana kɔnɔ munna faamaw bɛ ɲinɛ a kɔ dɛ i k'a dɔn wa n'i ye an ka usine kɔrɔw ta k'a lajɛ jamana ye mugu bɔ usine minnu na ka sɔrɔ nafa min b'a la fanga min b'a la a ka bon tɛ farako b'a la Jabate i k'a dɔn Kulukɔrɔkaw ka nin usine ba in Allah Hikoma Allah Ikoma tulu fura don Ikoma safinɛ fura don a turuto o kuma tɛ indépendant tali kana se démocratie ma démocratie daminɛ kana bila bila foyi usine fɔn fɔ bɛ yen ko jamana in de kun y'a dilan faamaw y'a dilan a bɛɛ dajira u yɛrɛ sigilen ɲɛna politikimɔgɔw a barisa politikimɔgɔw bɛ fanga politique ni nkalon de la an ɲɛna don o don
wajibate sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ donni min na ko bi Mali ka indépendant ta don ni bi cɛ ka jan jama cayara hadamaden i k'a dɔn wari cayara nafasɔrɔ siraw cayara wajibate nge k'a dɔn fɛn min nafa ka bon jamana in ka kosɛbɛ ni camancɛ fanga kɔni y'i hakili to a la Assimi Goïta n'a sera ka taasi kɛ an ka nin usine kɔrɔ minnu bɛ yen wajibate n'a sera ka taasi kɛ k'olu wuli ka jɔ hali n'a dan'o ma camancɛ fanga ɲɛna nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le pays kɔnɔ faso karamɔgɔ ne bɛ tigɛ don joona zere sɛbɛnnikɛla n'o ye Amadou Kojo karamɔgɔ daba tugura min ye conseil national de la jeunesse du Mali min ye dagaba fana lamagalen bɛ a ko jamana jigi ye denmisɛnw ye karamɔgɔ daba tugura ni denmisɛnw kɔni fana dɛsɛra ka bɛn ko la a ko an b'an komi an b'an jami sɛbɛnnikɛla ko min ye farafarali kɔni o de dayɛlɛnnen don Mali kɔnɔ bi karamɔgɔ daba tugura i bolo ma bi jɛrɛjɛkulu fɛn fɛn kan i b'a sɔrɔ maaw dimi bɛ ɲɔgɔn kɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali denmisɛnw ka conseil min ye tɔn belebeleba don Mali denmisɛnw u bɛ jɛ ko la tɔn min kɔnɔ u b'u ka hakilinaw kɛ kelen ye ka laɲiniw sabati karamɔgɔ daba tugura n'a fɔra ko ɲɛmaa sigiko fana la o fana kɛn bɛ sama-samani belebeleba ye k'a kɛn bɛ gɛlɛya ye a ko maa min taara kalafili kɔnɔ la ni ka kɛ CNJ le président ye karamɔgɔ daba tugura ale taara CNT la min ye Amadou Diallo ye ale talen ko CNT la tuma min na u y'a yira k'a fɔ camancɛ fanga n'o ye bureau transitoire ye karamɔgɔ daba tugura o ka sigi sen kan yanni kalafili wɛrɛ cɛ maa min kɛra o ɲɛmaa ye o de kɛra Abibu Dako ye o baaraw yɛrɛ taara kɛ ministre fɛ min ye Buguni Gunka karamɔgɔ daba tugura min kɔni ye o bureau transitoire sigi nana kɛ k'o lajɛ min kɔni ye o bureau ye karamɔgɔ daba tugura k'o kan ka waati min kɛ k'o dafara n'o dun dafara ko sigi kun wɛrɛ t'u la bilen o tuma kalafili kura ka labɛn ɲɛmaa kura ka sigi bureau ko karamɔgɔ daba tugura olu fana tɛgɛ donna tulu la o tuma min tun tɛ n'olu tun t'o kalama karamɔgɔ daba tugura o bɔr'o bɛɛ kalama o tuma ka maa da don tulu la k'i da bɔ tulu la Mali kɔnɔ f'i da jolima n'o t'a tɛ kɛ o tɛ ɲɛ dɛ sɛbɛnnikɛla ko Abibu Dako a n'a jɛɲɔgɔn karamɔgɔ daba tugura laɲini kɛr'u fɛ k'u ka kalafili labɛn u ka wuli sabu u sigira waati min kama o tɛ n kunna u ko abada o tuma wulili ko kuma t'a la kalafili ko kuma t'a la olu bɛ tɛmɛ ni baara de ye a bɛ mɔnɔbɔ ni ka dɔ fara o ka waati fana kan sabu ko jamana in kɔnɔ ko dɔ ma fara jɔn ka waati kan sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye dɔw fana ye collectif dɔ sigi sen kan karamɔgɔ daba tugura n'o nunjuru bɛ maa ni maa ma bolo min kɔni wulikajɔ belebeleba olu y'o kɛ ni ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma k'a yira k'a fɔ a baara ta karamɔgɔ daba tugura Mali denmisɛnw u bɛ fɛ ka na ɲɔgɔn sɔrɔ yanni u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ denmisɛnw ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn kɛnɛ duman tɛ o tuma yanni a bɛ kɛ kɛlɛ ye a bɛ kɛ mankan ye ministre de la jeunesse a ka wulikajɔ kɛ min ye jamanakuntigi ka taa bila gouvernement ɲɛmaa la u ka wulikajɔ kɛ joona joona min ye Abibu Dako ye ale ka mandat banna a bɛ mun de ɲini bilen ni kalafili kura tɛ labɛn walima k'a ni jɔn da bɛ file kelen na sɛbɛnnikɛla ko a ko ni wulikajɔ ma k'a kuma karamɔgɔ daba tugura min kɔni kɛlɛ n'a nun donna dɔɔni ayiwa ko maa tɛ a ko goloba kuma dɔn a ko min ye denmisɛnw ka kɛlɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ kɔlɔlɔ min b'a la jamana kɔnɔ a ko nin kɛlɛ tɛ dɔwɛrɛ ye nafasɔrɔ ko don sabu nafolo min ni Abibu Dako n'a jɛɲɔgɔnw b'o ta u tɛ fɛ de abada u da ka b'o la ko mankan bɛɛ de filɛ o y'u jo ye dɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ zere kɔnɔ a ka bi bɔli don wajibati bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn min n'u k'a ma le matin sɔgɔmada wajibati sɛbɛnfura nin y'a bolo ko siɲɛ 560 ye maa min y'a sɛbɛn a to a de ko HC ko a ka di n'a date bila diɲɛ nɛgɛtɔnna kɔ wajibati i k'a dɔn awa tile 2 na kabako min kɛra gendarmew fɛ yen wajibati i k'a dɔn a tɛna mɛn ka lakali sabula a fɔra maa 3 min ye gendarmerie n'o ye ka un kasobo ye wajibati i k'a dɔn maaw bisira maa minnu ɲɛrɛ ɲɛ sabula u ye faali de kɛ wa finitigɛlakaw do koyi janvier kalo tile 22 tɛmɛnen maa 5 wajibati i k'a dɔn u kɔlɔsilibaw kuma min n'olu hakili t'u la wajibati i k'a dɔn u nana kogo de siɲɛ k'a siɲɛ fo ka wo bɔ a la ka un na ni k'u kɔda min kɔni fɔra u boli cogo la o ye nin ye sɛbɛnnikɛla ko maa o maa n'o de tun bɛ kasobo in kɔnɔ k'u minɛnen don a bɛɛ lajɛlen ye finitigɛlaka ye wajibati i k'a dɔn u ye faali de kɛ u ye maa defa wajibati maa fa in kelen ye i k'a dɔn ni hakili b'a la Umaru Bacili ani Laji Fofana i k'a dɔn olu fabaw don sɛbɛnnikɛla ko tɛgɛ kun dar'u kan
balimakɛ fila yɛrɛ b'a la koyi min ye Munkoro promo bɛɛ ani Kose Dunba i k'a dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen sɔrɔla se kelen ye première classe ye kelen ye deuxième classe ye Bɔ Jabate a k'u minɛnen ka taa ka 1 na u sigilen de kun don k'u ka jugement kɔnɔ Bɔ Jabate nin kɔni kɛra n'a fɔ sini ma sabula n'i ye lakanabaliya ta jamana kɔnɔ maa min mana minɛ ka don kaso la o fana ka boli mɔɔw siranna Bɔ Jabate nka sira in i k'a dɔn a tɛna taa yɔrɔ jan sabula sɛbɛnnikɛla ko kunnafoni jɛlenw kɔni y'a jira kabini a kɔni fɔra ninnu y'u kɔda jamana i k'a dɔn a finitigɛlama bɛɛ lajɛlen kɔni ladira tɛgɛ ka da ninnu ka joona joona yan'u ka dan kɛ Bɔ Jabate i k'a dɔn minnu gɛrɛtigɛ bannen don u ye tɛgɛ dara maa fila kan awɔ fota kunungo u ye tɛgɛ da maa fila kan sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn olu bɛ sɛbɛnni u ye kunnafoni jɛlen sɔrɔ k'a fɔ lakana tigilamɔgɔw ye tɛgɛ da cɛ fila kan u tɔw kɔni u yɔrɔ man jan sabula i k'a dɔn kuma in kɔni fɔ i k'a dɔn maa si se ka da la k'u bɔra bɔgɔda fɛ ka ban ka jamana wɛrɛ sɔrɔ o tuma u bara ka dɔdɔli ma o tuma u bɛ welewele da kɛ jamanadenw ani bamakɔkaw a n'a lamini n'a ye maa suru ye a ka da la k'a fɔ maa faalaw de don a ka kunnafoni di i k'a dɔn o bɛ kɛ sababu ye min b'a to danse bɛ kɛ nin baara la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le matin kɔnɔ sɔgɔmada karamɔgɔ i kɔni tɛ dansigi bita la Bɔ Jabate an bɛ bita in bila yan foli ani tanu ni radio bɛnkan yɛlɛmanɛ n'a a directeur général ye Awa Gande ayiwa an bɛ yɛlɛmanɛka bɛɛ fɔ k'u waleɲuman dɔn sabula u daturulen don jɛgɛfɔ la ka kunnafoni lamɛn